denmuso bɔ dɔ bolo mankanw dɔ kosɔn mankan dɔ kɛra o kosɔn e k'i denmuso bɔ bolo ka taa di cɛ wɛrɛ ma nin bɛ bɛn wa bon nin sugu ni silamɛya sariya bɛ u b'a se u bɛ yɔrɔ min silamɛya sariya bɛ u bɛ nin kiiri lase silamɛya sariya ma parce que an t'a dɔn mankan sugu min don an t'a dɔn kun min ye denmuso in bɔ an t'a dɔn kun min y'a to fɔ ale ye furu bɔ k'a di cɛ wɛrɛ ma parce que an ko fɛn o fɛn ye côté fan fila ko de ye ni sɔsɔli de b'a la fan fila ko o ye kiiri ko de ye anw ka fatawa tɛ se k'o ɲɛnabɔ ko ka saraka bɔ k'a di mɔgɔ ma a ka duwawu k'i ye i bɛ baraji sɔrɔ a la wa bon dɔnnikɛlaw ko saraka bɔcogo ɲuman e ka sarakati bɔ k'a di mɔgɔ ma kana duwawu ɲini a fɛ n'i ye duwawu ɲini a fɛ hali n'i ka baraji ma tiɲɛ pewu ayiwa a bɛ nagasi parce que ni e ye fɛn ta k'a di mɔgɔ ma i ko duwawu kɛ ɲɛ a bɛ komi i fana y'a fana deli hali n'i ka baraji kɔni ma tiɲɛ a bɛ nagasi o de y'a to ala ye jɔn ɲumanw tanu la nuridu minkum jazaa wala sukura innama nutimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa wala sukura ala ka jɔn ɲumanw ala ko nu olu ye min kɛ u ye fantaw la dumuni u b'a fɔ aw ɲɛw la dumuni ala jati de kama an tɛ sara ɲini aw fɛ an tɛ barikada ɲini aw fɛ an tɛ sara ɲini aw fɛ an tɛ barikada ɲini aw fɛ ala ka jɔn ɲuman n ka sarakati bɔ cogo nin de ale b'a ta k'a di mɔgɔ min ma a t'a ɲini fɛ i k'a sara a tɛ a ɲini fɛ duwawu yɛrɛ ɲini fɛ a tɛ barikada ɲini fɛ sarakati pour i ka baraji dafalen sɔrɔ ɲɛ lagara cogo ɲuman ye nin de mais e ka sarakati bɔlen kɔfɛ k'a di mɔgɔ ma e ma duwawu ɲini a fɛ a yɛrɛ ye duwawu k'i ye i bɛ o amina fɛ baasi t'o la dɛ an ba Aisatu tun kɛra ni ale bɛ sarakati di a ka ciden ma jɔn muso min tun b'a bolo a ka ciden n'a b'a ci ko a ka taa sarakati di fantanw ma an ba Aisatu b'a fɔ a ye n'i ye sarakati di mɔgɔ min ma kana na fɔlɔ dɛ a kɔnɔba kɛ ka duwawu minnu fɔ i k'u lamɛn k'u dɔn n'u nana i b'u fɔ ɲɛ ni an ba Aisatu ka ciden taara min fɛ n'a ye sarakati d'e ma a b'i ma kɔnɔ de n'i ye duwawu minnu fɔ a ye a bɛ a minɛ n'a nana a b'a fɔ an ba Aisatu ma n ye sarakati d'a ma a ye nin duwawu ni nin duwawu de kɛ an ba Aisatu fana b'a ɲɔgɔnna k'a tigi ye ko parce que n ka baraji dafalen ka tɔn ɲɛ lahara hari n'a ye min ci a b'a fɔ a lamɛn dɛ a bɛ duwawu minnu fɔ ni a nana an ba Aisatu fana bɛ duwawu ninnu ɲɔgɔnna fɔ a tigi ye pour a k'a ka sara dafalen sɔrɔ lahara donc dɔnnibagaw ko ladabu ɲuman ni jogo ɲuman ni baraji dafalen pour a ka sɔrɔ i bolo sarakati di mɔgɔ ma kana duwawu ɲini a fɛ n'a yɛrɛ ye duwawu k'i ye baasi t'a la mais n'i ye duwawu ɲini a fɛ hali n'i ka baraji ma tiɲɛ a nagasira bon ko ale b'a ka telefoni bila RV la pour sali wagati a k'a kunu mais ni a sɔnera a b'ale wuli a bɛ mɔgɔ wɛrɛ wuli o bɛ cogo di n'u tigiw ye silamɛw ye de ye donc ni a bɛ wulili min kɛ baasi t'a la parce que silamɛ min bɛ an ka yɛrɛ wajibi an kan i ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kan sali wagati fajiri a kan ka waso ɲɔgɔn ye wasiya ɲɔgɔnya de kɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kunu yɛrɛ bɛɛ ka fajiri salla wagati la n'a bɛɛ ye cɛ de a wajibilen da ka ɲɔgɔn kunu yɛrɛ de a ka bɛɛ ka taa sali misiri la ni musow de don fana wajibilen de u ka wuli hali n'u ma taa misiri la u ka sali a wagati la telefoni sɔnɛlen a bɛ mɔgɔ minnu wele tant que a tɛ sɔnɛ su kɔnɔna na parce que mɔgɔw dɔ bɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛ sufɛ nafila kɛ fo 2 heures 3 heures bɛ wuli bon ni e ka réveil bila o de la ni a sɔnɛra i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw degun u yɛrɛ nɔfɛ parce que sufɛ sali ma wajibu kan o bɛ se ka kɛ degun ye mais ni a bɛ réveil kɛ fajiri yɛrɛ wagati de la a bɛɛ bɛ fana ye silamɛ de mun b'a mɛn a bɛ kunu ni i ka sɔnɛri ɲɛ o yɛrɛ a bɛ jate bolo baraji de o yɛrɛ bɛ jate bolo baraji de parce que a bɛ ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ ka wuli ka fajiri sali a wagati la
bon ko ale ni mɔgɔ dɔ awa k'u bɛ ɲɔgɔn kan wale ye groupe dɔ ta tɔgɔ ma ka ɲininkali kɛ k'olu olu bɛ ɲɔgɔn kan ka salilu kɔfɛ bɛ cogo di ne y'a fɔ ne bɛ saga kan min ye ne ka aradoto nin ka adresse ka tɔgɔ fɔ a kana tɔgɔ fɔ hadamaden bɛ se ka nin tiɲɛ dɛmɛ ka arado kɛ ka tiɲɛ ka bidiyaw sage ka arado k'u kan k'a sɔrɔ i ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ n ko tɔgɔ fɔ a bɛ ye dɛ an t'a fɔ a tɛ dɛ tɔgɔ fɔ bɛ diina kɔnɔ mais tɔgɔ fɔ bɛ na ni diina masalaha de kɔnɔnanjiya ni yɛrɛ y'a dɔn furu karisa tɔgɔ ka fɔ o de ye kɔnɔnanjiya ye ka taa silamɛw ma silamɛya ka masalaha de b'o la bon o karisa in fana kɛra mɔgɔ de tiɲɛlikɛla belebeleba de don bidiya mɔgɔ dɔ a bɛ weleli kɛ ka taa bidiya ma a ye kitabu dila bidiya kan n'a tɔgɔ de ma fɔ mɔgɔw k'a dɔn ko nin karisa man ɲi k'u yɛrɛ kɔlɔs'a ma a bɛ mɔgɔw fili nin tɔgɔ bɛ fɔ nin tɔgɔ bɛ fɔ dɛ ka arado k'a kan bon ni nin bɛ sabatira silamɛ masalaha sabatira an b'a kɛ ni nasiha de fana ye an dusukun kɔnɔ ni dusukalasi ye sabanan tigi kɛra tiɲɛlikɛla fana de tiɲɛli bangalen de b'a bolo bidiyaw ni fɛn a bɛ weleli kɛ tan n'an m'a tɔgɔ fɔ mɔgɔw tɛ kisi a ka bida n'a ka tɔɔrɔ ma an b'a tɔgɔ fɔ ka arado k'a kan bon ni ninnu bɛ sabatira ko wɛrɛ kan ka lajɛ ko wɛrɛ kan ka lajɛ est ce que n'a tɔgɔ fɔra tiɲɛlikɛla dɔ de mais est ce que n'a tɔgɔ fɔra a tɔgɔ fɔlen tɛna ni tiɲɛli wɛrɛ ye silamɛya ma wa a tɔgɔ fɔlen tɛna ni fitina ye wa a tɔgɔ fɔlen tɛna ni balawu ye wa parce que dɔnnikɛlaw ko ninnu ni ninnu bɛ sabatira kayida dɔ bɛ yen o fana ka kɔlɔsi dar'ul mafasidu muqaddamu ala jalbil masalih ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ an na ko an b'o de bila hɛrɛ samali ɲɛ fɔlɔ ka tɔɔrɔ ɲɔni an ka kisi tɔɔrɔ ma an b'o de bila masalaha samali la kana donc an ka ninnu kɔlɔsi bon ni ninnu bɛ sabatira tiɲɛlikɛla don bidiya mɔgɔ dɔ a bɛ weleli kɛ ka taa bidiya ma bon kɔnɔnanjiya de fɔ a tɔgɔ ka fɔ kɔnɔnanjiya b'o de la ka taa silamɛya ma a tɔgɔ ka fɔ silamɛya masalaha b'o de la an b'a tɔgɔ fɔ an b'a tɔgɔ fɔ n'an ma sira tiɲɛli wɛrɛ silamɛya diina kɔnɔ parce que olu de la ciden ye ko fila in bɛɛ kɛ ciden ye aradu dɔ kɛ a ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ ciden ye aradu dɔ kɛ a ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ muso dɔw nana ciden ma awa a ko ne Muawiya ye ne ɲini ani Abu Jahami n kan ka furu jɔn ma ciden ko ma Muawiya tu fasuluku wa ma Abu Jahami fa darabu linnisa a ye tɔgɔ fɔ a ko Muawiya fule fantan de don fɛn t'a bolo ka mɔgɔ ka fantanya fɔ i kɔfɛ a bɛ digi a tɛ digi a bɛ don kɔrɔfɔli kɔnɔ mais kɔrɔfɔli tɛ nin yɔrɔ la ciden y'a fɔ ni nasiha de ka kɔnɔnandiya kɛ muso in ye a ko Muawiya fantan dɔ dɛ a ko Abu Jahami fana muso gosila dɔ dɛ a tɔgɔ fɔra muso gosila dɔ dɛ o fana ye lebu ye ou bien lebu tɛ lebu de mais a tɔgɔ fɔra kɔnɔnandiya kama ka taa muso in ma o ciden ko ma in kahi Usama a ko i furu Usama ma muso ko ale furula Usama ma ye hɛrɛ saman sɔrɔ la fana mais Muawiya labana kana kɛ masakɛ ciden tɛ ko dogolen don bon tɔgɔ fɔ fɔra ya Muaz tuma min a ye safo janya ciden ko fatanu anta ya Muaz a ko Muaz ye fitina mɔgɔ de ni e bɛ safo salli sabbi isma rabbika ala wa samsu wa dawite wulu kala a tɔgɔ fɔra wa a tɔgɔ ma fɔ bon a sabatira ninnu na ciden tɔgɔ fɔra ani hadisa caman bon a sabatira fana tuma min wa Barira tu ka mɔgɔw jɔn don Aisha y'a ɲina ka mɔgɔ fɔ ko ale b'a fɛɛrɛ ale b'a sa a b'a kan hɔrɔnya u ko ni a hɔrɔnyara a ka walawu ye an de ta ye dɛ an b'a Aisha ko bɛ kɛ cogo di ne b'a sa ka hɔrɔnya a walawu bɛ kɛ ni diinɛ de ma ou bien a bɛ di aw de ma ko a bɛ di an de ma an b'a Aisha nana fɔ ciden ye ciden ko e k'a sa bani parce que ciden b'a dɔn ninnu yɛrɛ b'a dɔn sariya la n'i ye jɔn sa e y'a hɔrɔnya aliwala wa bɛ di o de ma
min nunu nya sarta mbay shi ko wala ubi di uluma tala ka kitabu kono akoy ka sabani amba shi tay joyi sa cire ne kutuba balle do kara ako ma balu aghwamu yastatiruna as-suruta laysa fi kitabillah ako mugo ka kibare munye nabi saratu do saratu mununta alaka kitabu kono awa sarati nati alaka kitabu kono hari ni sarati kemede do acinya lende do ma balu aghwamu aman nunun to fo dondo la fana ciden ko inna fulana wa fulana amu to fa ko karasa ni karasa ne jigila nunun te foido an ka dinala karasa ni karasa fulana wa fulana ne jate no nunun te foido an ka dinala don dola ko abdullah ibn umar ma ko ya abdullah la takunu misla fulan kana yaqumu al-layl fataraka qiyam al-layl ako abdullah kana ke karasa ni ona yede atumbe su nafila ke su fila la yesu fe nafila dabila to ko ma foya bo doni ke ko fula be nana ciden bolo donc dina masalaha de be laje wala ni mo to ko foni kunnan jade ani islamiya masalaha ni aka tinyale sababu bashi tola min nan yere yado yere mo min yere tinyale kala yede islamiya masalaha ba ka to ko fola de kunnan jaba ka to ko fola min nan ya to ko fodoro bala wore do bena fitina wore bena darul mafasid muqaddam wala jalbul masalih amba to fo to nin kama ba hakli jigi nete to fo min kan nafa do kera munye nye deresu de ke anka yoroka sira munumbe bidia sira mununu teriga munumbe ani ubake ka sunna misru bali jole la bu be sunna misru chili minke suratul baqara tawsir man ajla mimman mana masajid allah nye deresu ke mar ka kanna ka fo de fo be yoro ka be fo maraka dugu dola kai marala arjo sobu bolo tara ka setinke arajo la ka juye ka seti meri mimbo dugu na meri tara kumanda be dugu kono meri tara kumanda fe awa akobi arajo so mugo ye ka seti do kala aye benani mugo nyuma simato nyema simato ya benani fo communication ka bilumo kana aya benani kaseti do ko suguna do ka kaseti ni nyebe de na ama ma bashi to ya benani kumanda ye communication tige ka di meri ma ko tadi arajo directeur yere de ni fonyere anana bama ko ni fonyere akoy te to fo munun ke kaseti kono nafa bala de communication bila directeur la directeur ko meri ma ko mundo ni munke akoy kaseti min juwe bi aye bede nane akwale makuma aye kaseti foshi kabo arjola carte memory dero aya do ka telephone kuno atara ube biro kono aye folike wako kumanda maika communication serane mako ika meri de ko ye kaseti do kala be ko aye benane ko ye wa sariya soso arjo sariya soso akwale ko kumanda ma ako kumanda nye koroboro de ako ale ko kumandama ete maraka kamme kaseti be maraka kandela mba kala biro la ya beba lame nu tilala kuma munun fora busagi ibu lame ako kaseti kera la be ka lame biro kono utilale wuyu sagi kumanda ye kumanda ko ako nin tigi neta do de ni wajuri kala neta do de men ni mbawudo ama foyi fo ne tinyate nin tigi ba wudode ama foyi fo ne tinyate min be sanse ika sanse min te sanse ne ma de fo yen ka sitela mo kelen to tala mo to ma fo groupe to ma fo e puis aye fengo fen fa be aka jogoy e meri yere fule demisenu nana ni arjo papier ni nefe wakati mi kube arjo do e ye sinya tande ke ya ko arjo ngana do e yere awa nema defo yi ka kaselita yi ka kasetita yi kata juye hara nyogona dugu were fana unin ka kaseti do tora arajo tiko akwa unte kaseti kala nama lamede pasika umbe yoro meya ni mugo do toko forala mugo do be se ka wole kumbe nan ka arajo so ciyere ay akwa ni ne de ko ni kaseti nana uma ayen nin kala
ala ta kofe abe tinya bange groupe togote nina mo togote nina tinya be banga kono fana uyi kaseti injue alla ba fo lu yere ya nyina ka kaseti wora unati ala ta kofe yenna unte nunu fo yere fo ni fenyede dina masala be min na duran katafe sunan be se ka togo fo ni amba ke ka ko wore de la jala masala wore do yalla la jala aduna kan ka fitna wore ambite ani mugo be se ka kaseti nunu jue chogo mi mugo be se ka famu sorula awon sarafu be awon nan fana la Sheikh Salih minye Muhammad ibn Salih Uthaymeen aka kaseti do be ya ka kalanden do ge ka bonyin kali jabila kama kaseti be kalanden ko amade ko shia isine asariya ko yala ube chogodi akonye e bo parasila e ka boy papier du mo warema e ka boy papier di mo warema e ka boy kalande unya delika delakunu aka boy akunne ya fuawiye nko ewa anka ewa mugo bake ka minchinya ne jinye anka sigi yoro nan ka kuma utese ko dila an sigi yoro ina amma ko be kuma foto ni keta wala amma ko te groupe yere ni utigu yere la an be aradu ke foto ni keta wuka o wasara nya fawiye ko mugo kana mugo tay to ma ka fun ka dirisula e ka boy pew o ko fe kala ndaw ya adeli ko aka bila kasigi awa ako komi delila deli kera ko kasigi me nya fawiye ka fo awiye ka saga ka chaya aka yire kuroshinima aka toy aka kaseti dobia ako aleka manhaju minya aleka tabule minye aleka dirisurate mo tokofo aleka nyinin kali jabi ate mo tokofo ale ewa muhadara ale te mo tokofo ale bi ala deli ala ka sabatoka ala ka fagaka ala ka lafatoka ale ka tabulo yode donc ambe min fo amma fo mo tokote fore mo ko famu de amma ko fo tokofo te dina la de tokofo ba kono yere de ala me tokofo ba kono ni silamiya masala hay ani konan jaye silama uye ani mugo mi a cinyali kala do namma tokofo ka cinyali te do amba tokofo ni ni sababe dafara la ambe silamiya masalaha na masalaha bari laje amba masalaha na masalaha bari laje donc nun ka famu cide nye toko fo cide ka kuma dola fana aye araduke do ka mu tokofo aye araduke do ka yu tokofo nimbe silamiya masalaha lajeli akono bo ninye min nyininka ka bidia sira min fo ko kasallu ko fe ambe min fo bidia e chogo ya fulade bidiatu mukaffira wa bidiatu ghairu mukaffira bidia sugu dobe abe mugo kafira kila bo silamiya kono buda sugu be de ate mugo kafira ni yere yado mugo be bidia ka bidia minyal kafira ka labo silamiya kono kana salla ko fe ite sallo ko fe ko fe sallite sahafew mais ni mugo min be bidia sugu ka bidia mi ma bo ewa silamiya kono ma kafiriya fashiga de kabaira dirumuda ba kanna ni salli wore bi boro sunna misiri ta salli kana salla ko fe ni salli wore be bi woro ta salli kana salla ko fe mais na yasoro mugo be yoro dola o misiri kelende be sunna misiri ma gere la togoshi ne bidia min ba bolo fana o ta labo silamiya kono komi salli ko fe fatiha taw o be fajire abe kunutu munun kala olu de bo o bidia sugu de bo bolo nin tigi ni salli yoro wore ti bolo ibe se ka salla ko fe aka bidia junubu bala kana faraka ka bidia la ni e ka salle ke ibe wuli kata ubi be kana fila ko kana faruko ka bidia la ka bidia junubu buka e ka salli be sahanni na darura kama parce que bidia min do fashi ka ta labo silamiya kuno mais afula be ne be min fo ni salli yoro wore be mo bolo ni bidia ba labo silamiya kuno ata labo silamiya kuno sunna mo kam mabbo bidia mo no pew kana sallu ko fe ube yoro yima bo ma kana sallu ko fe fanya fo ni darura nana min ta bo silamiya ko be se ka sallu ko fe ne balma so do ga ni ngali ko be ya ko alfeda wala so ni ngali na ko do na ko mo mun be ni ko ani dirshika ba to ne dirshilin ko fe o fe ka hafla do labe na hafla ina be demba ke ka ko so do ko ke dembai ka jalasi wala ni ka klaga chedo fana ka ke ko na ko dimfa ko labe ni labe ke ko ne
mamu nga kurane durshi la ka ba hafla la ko yalma ni kiti bi todi ko mu kurane durshi ko ni kurane durshi la bi hafla mun ge Allah ba la mamu kurane durshi ka ba kan ko mun la bayana ko bi todi na so akan atani kam mun la bayana bi hafla ina kaddo cedo fene ko ke na ko dinfa ina ko kono na bi to ba mun ge do ke dinfa yi ani kam so do ko na ke wulu ke dimbay ko ke o kurane durshi la ba bon nunu nya nyogona ko ka mo min yeddu kurana durshi o be hafula o ke bon ka ke komi konyo o be ewa demfa bo min ya hafula ke be do ke a demfa o be do ke ewa dembay bo nunu nye bidaw de pe ni mo min ko ni kurana durshi don ke ba ko ni sonjara ndenye kurana durshi nka dumuni do tobi ka fantan wele ka signyon wele nyen ni sonja basi tola me kata o fana kurana hafula fana ke ko ni nye demfay nunun te be silama sala ko nyo tewo o kana ta fewndo do dina kono kata cewnu muso nyagamu min ta kono bo don ke ko ni sonjara nye kurana durshi ube ndenye kurana durshi nka dumuni do tobi ka mo wele pour anyogona demisenu fana kulaso kata kurana durshi ma nu ya ye ninde aye kurana durshi mo bora kalama dumuni tobira demusen wɛrɛw bɛ se ka ɲɛbɔ a fɛ ka laso ka taa kuranna durusili ma bon ani ka courage di ale fana ma ani e fana ye ala ye nɛɛma min k'i ye ka nisɔndiya n'a ye ka ala barikada n'a ye mais min t'o ye ko ka denba bɔ o fana la ka denfa bɔ o fana la k'a kɛ komi kɔɲɔ ninnu tɛ silamɛya sariya kɔnɔ Allahu alam ma sariya fe minola ko ka iso ni boni niye sariya mi e mu fala Allahu alam komu bo ko ni janaba yi soro ka fini min to ikanna ibe fini sa janaba te fini soro janaba be min na tay ka janaba ko ka salli ini fini min yere jera ka musonno fe no be salli janaba te fini soro janaba be edela bo ko ambala ka ube simbo ka di demma sugu ni feuna ate daga muso yiki simbo yorola wadi chewbi isi nyote be ko ka kurana do kasetila ka kisino wa be juela ube chugudi ba fakade kana kurana to kala na te mogota lame ni kurana ko ni be kala mo ka lame ube ka faga ni be sino kurana faga ikana sino ka kurana to kumala subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk eki demuso bo dobolo mankando koso mankando kera o koso eki demuso bo bolo kata di chewere manimbe bewa bonni sugu ni silamiya sariya be uba ashe ube yoromi silamiya sariya be ube ninkiri la silamiya sariya ma parce que antaro mankan sugu mindo antaro kumminye demuso imbo antaro kummunya to fo ale furbo kadi chewere ma parce que anko fengo fenye kote fula fanfula kode ni sosoli de bala fanfula ko o ye kiri kode an ka fata wate se ko nyanabo ko ka saraka bo kadi mo ma ka duaw ke be baraji sura laba bon don ki ko saraka bo choko nyuma e ka saraka ti bo kadi mo ma kana duaw nyina fe ni e duaw nyina fe hari ni ka baraji ma cinya pew ay wa be nakasi parce que ni e fenta kadi mo ma iko duaw kenye abe komi ifana ya fana deli buhari ni ka baraji ko ni ma cinya abe nakasi ori ato ala ye jonyuma utano la nuridu minkum jazaa wala sukura inma nutimukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa wala sukura
ala ka jɔnɲumanw ala ko nu olu ye min kɛ u ye fantaw la dumuni u b'a fɔ aw ɲɛw la dumuni ala jati de kama an tɛ sara ɲini aw fɛ an tɛ barikada ɲini aw fɛ an tɛ sara ɲini aw fɛ an tɛ barikada ɲini aw fɛ ala ka jɔnɲumanw n ka sarakati bɔ cogo nin de ale b'a ta k'a di mɔgɔ min ma a t'a ɲini fɛ i k'a sara a tɛ a ɲini fɛ duwawu yɛrɛ ɲini fɛ a tɛ barikada ɲini fɛ sarakati pour i ka baraji dafalen sɔrɔ ɲɛ lagara cogo ɲuman ye nin de mais e ka sarakati bɔlen kɔfɛ k'a di mɔgɔ ma e ma duwawu ɲini a fɛ a yɛrɛ ye duwawu k'i ye i b'o amina fɛ baasi t'o la dɛ an ba Aïssetu tun kɛra ni ale bɛ sarakati di a ka ciden ma jɔn muso min tun b'a bolo a ka ciden n'a b'a ci ko a ka taa sarakati di fantanw ma an ba Aïssetu b'a fɔ a ye n'i ye sarakati di mɔgɔ min ma kana na fɔlɔ dɛ a kɔnɔba kɛ ka duwawu minnu fɔ i k'u lamɛn k'u dɔn n'u nana i b'u fɔ ɲɛ ni an ba Aïssetu ka ciden taara min fɛ n'a ye sarakati d'e ma a b'i ma kɔnɔ de n'i ye duwawu minnu fɔ a ye a bɛ amina minɛ n'a nana a b'a fɔ an ba Aïssetu ma n ye sarakati d'a ma a ye nin duwawu ni nin duwawu de kɛ an ba Aïssetu fana b'a ɲɔgɔnna k'a tigi ye ko parce que n ka baraji dafalen ka tɔn ɲɛ lahara hari n'a ye min ci a b'a fɔ a lamɛn dɛ a bɛ duwawu minnu fɔ ni a nana an ba Aïssetu fana bɛ duwawu ninnu ɲɔgɔnna fɔ a tigi ye pour a k'a ka sara dafalen sɔrɔ lahara donc dɔnnibaaw ko ladabu ɲuman ni jogo ɲuman ni baraji dafalen pour a ka sɔrɔ i bolo sarakati di mɔgɔ ma kana duwawu ɲini a fɛ n'a yɛrɛ ye duwawu k'i ye baasi t'a la mais n'i ye duwawu ɲini a fɛ hali n'i ka baraji ma tiɲɛ a nagasira bon ko ale b'a ka telefoni bila RV la pour sali wagati a k'a kunu mais ni a sɔnera a b'ale wuli a bɛ mɔgɔ wɛrɛ wuli o bɛ cogo di n'u tigiw ye silamɛw ye n'u tigiw ye silamɛw de ye donc ni a bɛ wulili min kɛ baasi t'a la parce que silamɛ min bɛ an ka yɛrɛ wajibi an kan i ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kan sali wagati fajiri a kan ka waso ɲɔgɔn ye wasiya ɲɔgɔnya de kɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kunu yɛrɛ bɛɛ ka fajiri salla wagati la n'a bɛɛ ye cɛ de a wajibilen da ka ɲɔgɔn kunu yɛrɛ de a ka bɛɛ ka taa sali misiri la ni musow de don fana wajibilen de u ka wuli hali n'u ma taa misiri la u ka sali a wagati la telefoni sɔnɛlen a bɛ mɔgɔ minnu wele tant que a tɛ sɔnɛ su kɔnɔna na parce que mɔgɔw dɔ bɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛ sufɛ nafila kɛ fo 2 heures 3 heures bɛ wuli bon ni e ka réveil bila o de la ni a sɔnira i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw degun u yɛrɛ nɔfɛ parce que sufɛ sali ma wajibu kan o bɛ se ka kɛ degun ye mais ni a bɛ réveil kɛ fajiri yɛrɛ wagati de la a bɛɛ bɛ fana ye silamɛ de mun b'a mɛn a bɛ kunu ni i ka sɔnɛri ɲɛ o yɛrɛ a bɛ jate bolo baraji de o yɛrɛ bɛ jate bolo baraji de parce que a bɛ ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ ka wuli ka fajiri sali a wagati la bon ko ale ni mɔgɔ dɔ k'u bɛ ɲɔgɔn kan wa ale ye groupe dɔ ta tɔgɔ ma ka ɲininkali kɛ k'olu bɛ ɲɔgɔn